Fɔ a ka i bi mɔgɔ tɛ ka ni nambara ni fɛɛrɛ k'a ka nafolo minɛ na, wala ka taa ka dugukolo minɛ na, a tɛ bɛn dɛ. Kuma in ka faamuya koyi, a tɛ bɛn dɛ. Wa awsa bi nisa sigara kana waso n'a ye mun ye ɛ bi nisa ye ayi, an kana ani musow, a wasa ni musow ye, wal ihsan ilayhin, an ka ɲuman kɛ ka tara an musow ma, an ka ɲa ka tara an musow ma. Kuma in ka faamuya dɛ, ne na bɛ de ba ko an ka ɲa ka tara an musow ma. Ala ka laban ko ɲɛ gɔngɔn bɛ de ko an ka ɲa ka tara an musow ma, k'an ka ɲa ka tara an musow ma. Ala k'an sutura ni badenw. Kuma in ka faamuya dɛ, kɛra ka kuma ka de. Faqala istawi, awa gongo sofila ko wa istawi bi nisa, ko an ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ, ko an ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ. Ghayra fa innahunna awan indakum, ko an dɛmɛbagaw de ye musow ye, an dɛmɛba de ye musow ni ye, k'an ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ, an dɛmɛbaga dɔw ye. Ala ka na sababu an laban ko ɲɛ, Ala k'an bɔ an jugu bolo. Awa indakum fa a'rafu ahwalikunna wa ahsinu ilayhinna, ko an ka ɲuman kɛ ka sɔrɔ an k'an majugu, an ka ɲuman ka sɔrɔ ma. Wa ahziru wa tayibu, an ka ɲinɛ ma jɛ ka bɔ wala muso ba koyi. أيها المسلمون، أكو سلام عباد الله على كجون، إن السنة في هذا اليوم أن يذبح مسلم. أكو بينيا دو سنة دو كلا كما كان كما سنة بما كلا كسر دو أنك فقالك أديه بعد صلاة العشاء، صلي تمنيكو صلي تمنيكو أو أنك أنك اللي أنك فقال لا قبل أنك أنت كاتيك اللي ينا كان ده ka baganw fa n'i y'a fa yanni kana dɔrɔn i ya sogo de faga, i ma lehiya faga dɛ. O ka faamuya a ko ne ka i jɔ ne ka n ta fa kulɔrɔ fana kama, o tɛ dɛ. An m'a bɔ yan har n'a kɛra o tuma i b'i ka bagan faga, nka k'a faga k'a sɔrɔ an mana sali yɔrɔ, o tɛ lehiya ye. O ye sababu a ko o y'a kanu an yakuna awwala ma ya'kulu fi hadha al-yawma min kabd al-ali. E ma min n'i ka lehiya faga, silamɛ, e ma min y'a ŋaniya k'a fɔ n bɛ n ka lehiya faga, n'i ka lehiya faga, i kan k'i yɛrɛ lɔ minɛ yanni kana sali yɔrɔ. N'i nana ni salila n'an tilara n'an t'i ka lehiya faga, e b'a biɲɛ minɛ ka i da fɔlɔ la. Ala k'a nɔgɔya n ye. Ko mɛ ka faamuya, ni mɔgɔ min i y'a ŋaniya k'a fɔ i bɛ lehiya faga, i tɛ i b'i i yɛrɛ sɔ minɛ dumuni na wala f'i kana sali. N'i nana sali yɔrɔ, n'i taa n'i ka lehiya faga, a biɲɛ i b'i da fɔlɔ la. Ala ka bɛ sababa kɛra ka kumakan don, an k'a faamuya dɛ. Alwahid, an k'a faamuya dɛ. Ala k'a laban ko ye ko bɛ ka faamuya koyi. Ay kiya folo ajo wa alam anna ada hiya alwahid takfi. Bon, lehiya kelen bɛ wasa n'i ya bagan kelen sɔrɔ, sotigi ya bagan kelen sɔrɔ k'a ŋaniya so bɛ kɛ o wasira, nka ka kɛ komi wasira, o ma fɔ dɛ. A ko kelen bɛ wasa anna ahli albayt alwahid sokɔnɔmɔgɔw bɛ wastari wastaru fi salamata, a bɛ sa ni kisi ye ani dɛmɛ min al min al min al uyub, ka kisi ka n'i bɛ bagan min harafa, a ka kisi ka bɔ lebu la. N'i bɛ lehiya min fa, a ka kisi ka bɔ lebu ya, a kana kɛ banabaatɔ ye sidatul wal harj, a kana kɛ n'a bɛ cu a sen kan, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni bagan ye a sen b'a dimi bayanu wala awru a ka sɔrɔ a kana kɛ ɲɛ kelen ye. Bagan kana kɛ bagan lebuli lebu si kana kɛ, a kana kɛ banabaatɔ ye, a kana kɛ yani n'a bɛ cu a sen kan, a kana kɛ ɲɛ kelen ye, a kana kɛ bagan lanfolo ye komi sogo tɛ min na, bagan pasalen, bagan pasalen a ko bɛ n ka faga, o tɛ dɛ. Fihi wa sena a yodi kira yori kon wa fihi min da'ani sanadu sita ni bɛ ba de fa wala a ka kɛ a ya kalo 6 fa, kalo 6 dafa, a b'a fɔ kalo 7 la. Wa fi na'aj ni ba do a ka kɛ sanatu wahida ka sɔrɔ a ya san dafa, ba saga ye kalo 6, a b'a fɛ kalo 7 la. Bon, ba ta ye ya kalo 5, kalo 6, san kelen, san kelen dafalen, san kelen dafalen, a b'a fɛ ka don san 2. Wa min al-ibli khams sanawat, ni bɛ misi ɲaamudi faga ka kɛ lahiya, a ka sɔrɔ a ya san 5 dafa. Wa min al-baqari, bon, ni misi do arba sanawat, a ka sɔrɔ misi ya san 4 dafa, a b'a fɛ ka don san 5 nɔ, a y'a sɔrɔ a ya san 4. Wa yajma fihi asqa sabat asqa, maa wolonwula bɛ se ka jɛ baga misi kelen nɔ ka misi kelen fa, a bɛɛ b'a ŋani ɲɔgɔn ye ni a ka lehatɔ misi kelen dafalen, maa wolonwula bɛ se ka jɛ k'a ka lehiya ye. Est-ce que kuma ka faamu dɛ? K'a ka lehiya, Ala k'an bɛ sabu o fɛn bakari alwahid ka misi kelen kɔnɔ. Wa ilam anna al-adhiya sunnatu abiyana Ibrahim, bi maana sunna do ni an fa Ibrahim na nana waati min ni Ala y'a jaabi den ye, n'a den ko n'a ye den sɔrɔ, a bɛ bagan fa n'an kan ka dugawu yɛrɛ kalime de. Wa qad warada fi al-hadith anna ashabahu adala bi kulli sha'ri bi ko i bɛ bagan faga, bagan min fa, si kelen si kelen b'a la, baraji de b'a si kelen si kelen bagan na, baraji de b'a la, si kelen si kelen b'a la minha. فليجتهدوا سبحان فليجتهد صاحبه. Ko an k'an jija, an k'an jija ni lehe fa, an k'an jija dɛ. فليجتهدوا صاحب alboy, an k'an jija an de وأن يتقنوا حسن طاقتهم. لا نقول أن يأخذ دين له ولكل من كان يستطيع فلا ينبغي له أن يبقى له. A ko n'a se bɛ minnu ye, bagan kantigɛli se bɛ minnu ye, i k'a faga, i kana bagan gɛlɛya, i kana koto ŋaniya dɛ. N'a se tɛ ka fɔ i ka taa juru ta k'i k'a fɔ, o ma fɔ dɛ. A bɛɛ hana ka taa bagan don juru ta, o ma fɔ dɛ. Nka n'a se b'i ye hana, i kana bagɛli, i kana koto ŋaniya dɛ, i ka taa sa, i ka taa sa. Ala k'an sababu dɛ. Komi i ka faamu dɛ, n'a se b'i ye, o de fɔra ye. Bɛ se ka Ala yɛrɛ ko kɔrɔ i ta ko la masa, an ka sera Ala jali, an se bɛ dɛmɛ la. A ko nka ni min se tɛ, an kana fɔ sɛgɛ bagan se tɛ ye, e k'a fɔ n ka taa juru ta n'a se, o ma fɔ dɛ, o ma fɔ dɛ. A ko i se n'a se tɛ wa, i ka taa bila.